Mi fatifi ni Ondo TV kanubagaw bɛɛ lajɛlen aw ni yantuma aw bisimila an ka jɛmukan kɛnɛ kan n'an b'a f'u ma ko Mali baarakɛlaw ka kɛnɛ jɛmukan min dabɔlen don an ka jamana baarakɛla suguya bɛɛ lajɛlen de kama bi an bɛ docteur dɔ de fɛ yen nɔ ni a bɛ f'o ma ko karamɔgɔ Jigiba ale bɛna kuma ye rɛngo problème na ni dɔw b'a f'o ma bamanankan na ko kɔlakuru docteur ani yantuma n cɛ madame somɔgɔw tɔɔrɔ tɛ merci tiɲɛ don ne y'i présenté n ka ladalako la a ka kan i yɛrɛ ka i présenté an lamɛnbagaw ye. D'accord. Ne tɔgɔ ko Karamuku jamu Jigiba. Donc ne ye rɛn furakɛla ye Mali la. Donc rɛn bɛ wele ko kɔlakuru bamanankan na. Donc ne de ye Luxembourg rɛn furakɛyɔrɔ chef de service ye. Donc a diyara an ye kosɛbɛ aw nana bɔ an ye pour que an ka kuma o bana in kan. Donc an bɛna essayer ka n da don kumaw la pour que mɔgɔw bɛ faamuyali sɔrɔ a la i n'a fɔ bana in bɛ sɔrɔ cogo min na a bɛ manifester cogo min na ani a bɛ furakɛ cogo min na ani en même temps c'est-à-dire kɔlɔlɔ minnu bɛ se ka y'a la furakɛliw bɛ se ka taa musaka mun na ani mɔgɔw yɛrɛ kan ka attitude minnu ta pour que ka se k'u yɛrɛ lakanda ka bɔ a ma donc an bɛna essayer ka kuma o kan bakuruba fɔ la. O diyara n ye kosɛbɛ i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogoya min na mun bana sugu de don kɔlakuru. Bon kɔlakuru bɛ wele tubabukan na u b'a fɔ ko insuffisance rénale. Donc kɔlakuru ninnu ye appareil fila ye i n'a fɔ organe fila don adamaden normal la a kuru fila de bɛ mɔgɔ la a bɛ ka na kɔnɔyan fan fɛ ka taa kɔ la donc o kɔlakuru ninnu bɛ jɔyɔrɔ dɔ de fa adamaden farikolo la i n'a fɔ kɔlakuru fila ninnu olu de b'a to i n'a fɔ adamaden jeli bɛ dilan olu de b'a to fana i n'a fɔ an bɛ dumuni minnu kɛ o dumuni ninnu ba mana yɛlɛma ka nɔgɔ bɔ an farikolo la sugunɛ fɛ donc a bɛ f'o ma le rôle d'épuration ale de bɛ jeli fana dilan donc parce que jeli bɛ dilan ni produit dɔ u b'a fɔ ko érythropoïétine o érythropoïétine kɔlakuru de b'o fana furakɛ o de produit bon imaginez ni yɛrɛ dɛsɛra k'o baara ninnu kɛ donc o kɔlɔlɔw bɛɛ bɛ tugu ɲɔgɔn na i n'a fɔ jeliko dɛsɛ b'a tigi minɛ a senw bɛ se ka funu ɲɛdaw bɛ se ka funu donc kɔlakuru bɛ jɔyɔrɔba de fa adamaden farikolo la o jɔyɔrɔw la i n'a fɔ ka jeli lasaniya o b'o kɔnɔ ka adamaden ka tension fana stabiliser o fana b'o kɔnɔ en même temps an bɛ dumuni minnu kɛ k'olu bayɛlɛma k'olu bɛɛ bɔ nɔgɔyan fan fɛ i n'a fɔ sugunɛ sira fɛ donc kɔlakuru b'o jɔyɔrɔ hakɛya 3 ɲɔgɔn de fa an farikolo kɔnɔ donc n'o kɔlakuru bana la sisan o de tɔgɔ ye sisan insuffisance rénale ye insuffisance rénale fana kɔrɔ ye mun ye bamanankan na a bɛ komi ni kɔlakuru tɛ ka se ka jɔyɔrɔ fa farikolo kɔnɔla la donc a bɛ wele o cogo de la. Nka n'a bana y'i minɛ i bɛ se ka sɔmɔ a la cogo di ko a b'i la. Bon bana in problème ba yɛrɛ ye mun ye c'est que n'ale y'i minɛ souvent i t'a dɔn k'a b'i la i bɛna dɔn wagati min na k'a b'i la o b'a sɔrɔ bana taara ɲɛ kosɛbɛ donc i n'a fɔ sisan misaliya la i bɛ se ka bɔ a kalama cogo min na k'a b'i la dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ bali ka wuli sɔgɔmada fɛ n'u wulila u bɛ bali ka fɔɔnɔ donc ni fɔɔnɔ ye mɔgɔ dɔw sɔrɔ imagine u bɛ se k'a fɔ ko non sumaya de b'a la dɔw bɛ mɛn munumunu yɛrɛ la o cogo la donc ka fɔɔnɔ sɔgɔmada joona fɛ ou bien ka to k'i dusukun ɲugun ou bien tuma dɔ la ka to k'a ye i senw bɛ funu ɲɛda bɛ funu ni wulila ka bɔ sunɔgɔ la ou bien i farikolo bɛ ŋɛɲɛ ou bien sufɛ n'i dara par exemple i ɲɛ bɛ jo i tɛ sunɔgɔ cogo si la ka sɔrɔ bana wɛrɛ t'i la mais ni jateminɛw kɛra ka jeli ta k'a lajɛ ka sugunɛw ta k'a lajɛ a bɛ se ka dɔn o la k'a fɔ ko kɔlakuru bana b'i la n'a bɛ f'o ma ko insuffisance rénale tubabukan na donc a signes ka ca kosɛbɛ signes ye i n'a fɔ kɔlɔsili minnu bɛ se k'a to n'a bɛ dɔn donc olu ka ca kosɛbɛ mais bana min don souvent a bɛ taa ɲɛ k'a sɔrɔ a tɛ dɔn. Nka o tɛmɛnen kɔfɛ ni i sera aw ma sisan nɔ ladilikan jumɛn de b'e bolo fana ka ɲɛsin patients ma walasa une fois que i sera yan nɔ aw bɛ mɔgɔw bilasira cogo di ani analyse k'o la an kan ka tɛmɛ sira jumɛn fɛ i kan ka se docteur jumɛn de ma n'i bɛ fɛ ka taa ni bana ɲɔgɔn ka taa test kɛ. Bon bana in en réalité docteur bɛɛ kan ka se ka bana in kɔlɔsiliw sɛgɛsɛgɛliw di banabagatɔw ma a bɛ komi sisan n'i donna docteurso kɔnɔ ka na n'i ka mɔgɔ ye analyse dɔ de bɛ yen jelita dɔ bɛ yen a bɛ f'o ma ko créatinine
o créatinine ni ye jelita fitinin dɔrɔn ye a bɛ kɛ veine fɛ n'a kɛra veine fɛ jelita in peut-être a tɛ tɛmɛ 400 500 ɲɔgɔnna kan donc n'i y'o kɛ laboratoire la n'u y'a ye k'a fɔ ko créatinine yɛlɛnna ka tɛmɛ 120 ɲɔgɔn kan donc parce que créatinine valeur man ka tɛmɛ 120 kan n'o tɛmɛna 120 kan ka taa se par exemple 160 400 600 ou bien 800 n'a sera o hakɛya ma o b'a yira k'a fɔ ko kɔlakuru ninnu tɛ k'u ka jɔyɔrɔ fa donc o bɛ dɔn cogo di mɔgɔ min mana na dɔgɔtɔrɔso la n'a nana u bɛ se ka na ni dɔ ye sisan misaliya la k'a fɔ ko sumaya de b'a tigi la u bɛ sumaya lajɛ a la ou bien u bɛ se ka na ni dɔ u b'a fɔ ko jabɛti de b'a la n'u nana n'u y'a ta k'a lajɛ u bɛ jabɛti kɔlɔsi u bɛ sumaya fana lajɛ n'u y'olu lajɛ sisan u bɛ se ka kɔlakuru analyse fana di n'a bɛ fɔ o ma ko urée sanguine ani créatinine sanguine n'u y'o dosage kɛ sisan i jeli la n'u y'a ye k'a fɔ créatinine yɛlɛnnen don donc automatiquement u bɛ se k'a fɔ bon i bɛ taa kɔlakuru furakɛbagaw fɛ yen donc o ye anw ka yɔrɔ ye donc n'i nan'o la sisan anw bɛ sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛli tɔ approfondi pour que k'a dɔn sababu jumɛn nana n'a ye donc o sababu mana dɔn sisan donc a bɛ lajɛ est-ce que i ka kɔlakuru bana in est-ce que c'est aigu kɔrɔ k'a bɛ nɔgɔya ou bien est-ce que c'est chronique o kɔrɔ ko a tɛ nɔgɔya donc a tigi b'a ka diɲɛlatigɛ tɔ bɛ ban dialyse la ou bien rein bɛ falen donc kɔlakuru sɛgɛsɛgɛliw bɛ dɔn o cogoya de la. donc n'i y'a faamu sisan o b'a yira k'a fɔ bana in bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ faga. oui a bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ faga n'a ma furakɛ ani n'a ma dɔn joona. awɔ nka mɔgɔ bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn de latigɛ walasa i bɛ se ka kisi a bana ma cogo min. bon sisan o la fɛɛrɛ minnu bɛ se ka latigɛ pour que mɔgɔ ka kisi a bana ma o fɛɛrɛw ka ca dɔɔni bon n'an ko k'an bɛ fɛɛrɛ ninnu ta an bɛ se k'u ta sira damadɔ fɛ i n'a fɔ sisan mɔgɔ minnu ni facteur de risque ka ca u fɛ yen facteur de risque ye mun ye o ye i n'a fɔ sisan i farikolo kɔnɔ ni sababu dɔ bɛ se ka kɛ bana in nali teliyali ye i ma o bɛ komi sisan ni tension bɛ mɔgɔ minnu na n'a y'a sɔrɔ ni tension b'u la u ka tension kan ka furakɛ furakɛli fana tɛ don o don k'a fɔ ko docteur taara so a ye n ka tension ta donc a nɔgɔyara ou bien a ye tension fura di yan furakɛli bɛɛ fana t'o ye ni tension b'i la sisan normalement i kan ka lajɛ n'a y'a sɔrɔ ni tension bana nin est ce que a bɛ ka degun don i ka rein na wa est ce que a bɛ ka degun don ɲɛ la wa est ce que a bɛ ka degun don cœur la o lajɛliw fana kan ka d'i ma tuma ni tuma pour que i ka se k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ tension in bɛ ka degun don rein na bon maintenant n'i y'o bɔra yen i bɛ jabɛti ta jabɛti de bɛna jɔyɔrɔ fɔlɔ-fɔlɔ la n'i ko k'i bɛ bana ninnu ta minnu y'a sababu fɔlɔ ye donc jabɛti bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la donc normalement tuma ni tuma docteurw kan ka créatinine d'u ma k'a lajɛ ou bien ka protéinurie de 24 heures ou bien microalbuminurie donc n'olu fɛn ninnu dir'i ma n'i y'o analysew kɛ k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ ni degun dɔ b'o analyse la docteur bɛ se k'a faamuya k'a fɔ rein ko problème daminɛra i la i n'a fɔ kɔlakuru dimi o daminɛra donc n'o daminɛra o cogo la donc n'a bɛ daminɛw la a ka ca ala fɛ furaw bɛ yen n'olu dir'i ma k'i kɔlɔsi ka ɲa bana in tɛ taa ɲɛ mais n'o ma kɔlɔsi sisan donc bana in bɛ se ka taa ɲɛ fo ka na se dialyse la don ma. a b'o cogoya de la. ka fara ka tɛmɛ ninnu kan ninnu tɛmɛnen kɔfɛ yalima weleda dɔ b'i bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma ani an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ni bana in hukumu kɔnɔna na ani gɛlɛya minnu. bon n'an ko k'an bɛ welewelemada kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ma ani mɔgɔ minnu bɛ ɲɛfɛ sisan pour que ka nin problème ninnu labɛn donc o welewelemada bɛ se ka taa sira caman fɛ a bɛ se ka taa sira min fɛ o ye i n'a fɔ nin bana in a bɛ ka caya diɲɛ yɛrɛ fan bɛɛ bana in bɛ ka caya a tɛ komi mali dɔrɔn don k'a bɛ ka caya mali kɔnɔ parce que an ka jamana kɔnɔ an ka dumunikɛcogow falennen don mɔgɔw tɛ sport kɛ o cogoya la an bɛ ji minnu min ji ninnu tɛ ji jɛlenbaw ye yala yala furaw bɛ feere mɔgɔw ma donc maintenant c'est à dire welewelemada min bɛ se ka da o ye k'a lajɛ i n'a fɔ sisan ni bana in furakɛ yɔrɔ n'a bɛ se ka caya parce que c'est sûr que dans les années à venir bana in a bɛna mɔgɔ minnu sɔrɔ o bɛ caya statistiques b'o yira sur le plan mondial le Mali ne fait pas exception à ça donc o la sisan n'a furakɛ yɔrɔ cayara en même temps ni gouvernement sera ka partenariat public privé développé i n'a fɔ k'a permettre privéw ma olu ka machines installées avec des spécialistes à l'appui avec des infirmières avec des infirmiers donc état bɛ partenariat kɛ pour que fɛn bɛɛ kana focaliser état dɔrɔn kan donc n'o kɛra c'est à dire banabagatɔw bɛ se ka furakɛ nɔgɔya la a bɛ komi sisan Luxembourg filɛ
anw bɛ mɔgɔw ta an bɛ mɔgɔ caman furakɛ mais a ka di mɔgɔ caman fana ye ka na yan mais i b'a sɔrɔ moyen ko ye problème ye bon maintenant ni partenariat dɔ bɛ c'est-à-dire État ni Luxembourg cɛ c'est-à-dire dans ce secteur i n'a fɔ État bɛ se k'a fɔ bon anw bɛ mɔgɔ 70 ou bien mɔgɔ 80 o ye misaliya ye an bɛ mɔgɔ 70 ou bien mɔgɔ 80 an b'o ta an b'o bila ka taa aw fɛ yen mais anw de b'u ka dialyse wari sara aw ka yɔrɔ ye donc partenariat sugu bɛ se ka kɛ comme ça o b'a permettre État ka hôpitaux ba minnu bɛ yen n'o ye Point G n'a ɲɔgɔnnaw ye parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan Point G ka capacité dépassé len don d'ailleurs liste d'attente de b'u bolo o tɛ komi k'a fɔ dɔgɔtɔrɔw tɛ baara kɛ mais machine kelen fana man ka tɛmɛ i n'a fɔ mɔgɔ 3 ɲɔgɔn kan tile kɔnɔ bon maintenant n'i ka maladie ye hakɛya dɔ sɔrɔ machine minnu b'i bolo o tɛ se k'o ta en charge bɛn mɔgɔw b'a miiri i n'a fɔ machine ninnu bɛ bila en panne o tɛ machine ka panne bɛ yen bon en même temps ni mɔgɔ sɔrɔla fana mɔgɔ minnu bɛ se ka spécialiser machine ninnu ka dilanni fana la parce que machine dɔw bɛ bila en panne i b'a sɔrɔ y a un problème de c'est-à-dire de maintenancier donc ni maintenancier qualifié caman dilanna ça y formera olu fana bɛ se ka techniciens dɛmɛ i n'a fɔ n'o y'anw ye an ka baara la parce que ni machine kelen jɔra a bɛ komi tile kelen kɔnɔ mɔgɔ 3 ɲɔgɔnna de tɛ dialyse sɔrɔ machine kelen ka capacité ye malade 3 ye tile kelen kɔnɔ donc bana in furakɛli c'est vrai État ye baara caman k'a la c'est-à-dire ka gratuité installée la yɔrɔ caman na i n'a fɔ État ka yɔrɔw ye mais jusqu'à présent c'est-à-dire le fait que banabagatɔw bɛ ka caya ka taa fɛ donc n'a furakɛyɔrɔw cayara fana ka furakɛbagaw former ka mɔgɔ caman former a domaine kɔnɔ ka État ka partenariat public privé développé je crois que o bɛ kɛ lafiya bɔda ye kosɛbɛ an ka jamanadenw yɛrɛ ma a bɛ kɛ lafiya bɔda hali gouvernement yɛrɛ ma parce que moi je pense que yani subvention bɛ ka octroyer hôpital kelen na au lieu que o hôpital kelen o ka situation géographique ye problème ye donc en même temps hôpitaux minnu bɛ dugu kɔnɔna la i n'a fɔ Luxembourg n'a ɲɔgɔnna ni Gavardo n'a ɲɔgɔnna ni État sera ka subvention octroyer olu la ka ɲa donc ka tila ka o maladiw suit o kɔnɔna la n'o hôpitaux fɛ de façon conventionnée je crois que o bɛ kɛ lafiya ye bon o ye welewelemada fɔlɔ ye welewelemada filanan maliyɛn caman ka faamuyali la u bolo ko bana in furakɛ cogo dama ye dialyse de dialyse dɔrɔn tɛ bana in furakɛ cogo ye parce que rein fana bɛ se ka falen i n'a fɔ sisan ni adamaden ka rein tiɲɛna ni mɔgɔ sɔrɔla a somɔgɔw la hali ni mɔgɔ ma sɔrɔ a somɔgɔw la ni mɔgɔ sɔrɔla hali yɔrɔ wɛrɛ la k'a fɔ o tigi y'a décider k'a fɔ ale jɛra n'a ye a ka rein ka bɔ ka di o tigilamɔgɔ ma n'u ka groupe sanguin ye kelen ye donc test bɛ se ka kɛ n'u ka groupe sanguin ye kelen o tigi ka rein kelen bɛ se ka bɔ k'a di dɔ in ma donc ni Ala y'a kɛ n'o opération sabatira donc a tigi bɛ bɔ dialyse la donc a tigi bɛ fura fana ta donc o de ye bana in furakɛ cogo ɲuman yɛrɛ d'ailleurs ne bolo an ka jamana kan ka to fan fɛ très rapidement parce que n'i y'an ka banabagatɔw lajɛ banabagatɔ peut-être à 60-70% o bɛɛ ye denmisɛnninw ye minnu b'u ka diɲɛlatigɛ baara kɛ wagati la donc n'a fɔra k'olu ka diɲɛlatigɛ bɛ jɔ ko ka dan dialyse ma i n'a fɔ u kana machine na siɲɛ 2 siɲɛ 3 semaine kɔnɔ heure 4 donc imaginez u sɛgɛnnen bɛ bɔ après est-ce que u bɛna se ka baara kɛ donc u tɛna se ka baara kɛ o fana ye impact dɔ ye jamana yɛrɛ ma de façon négative donc ne bolo ni transplantation sera ka développer dɔw b'a fɔ transplantation rénale ou bien greffe rénale ou bien implantation rénale i bɛ nin terme bɛɛ mɛn donc n'o sera ka développer à mon avis o de fana bɛ se ka kɛ lafiya da dɔ ye bon dialyse modèle dɔ fana bɛ yen o fana ye bana in furakɛ cogo dɔ ye u b'a fɔ o ma ko dialyse péritonéale o dialyse péritonéale ni o dabɔlen don i n'a fɔ denmisɛnninw kama ani mɔgɔkɔrɔba minnu si janfalen don ni déplacement ka gɛlɛn u ma ou bien ni quelque problème b'u la n'u tɛ se ka brancher machine ninnu na donc o dialyse in fana bɛ se ka kɛ so donc ni État ye appui kɛ u ni techniciens ka discuter vraiment de façon collégiale je crois que an bɛ se ka nin bɛɛ développer an ka jamana kɔnɔ nin fɛn ninnu si tɛ an ka connaissance dépasser on peut les développer donc o welewelemada yɔrɔ bɛ yen ani k'a lajɛ fura minnu fana c'est vrai tout récemment an m'o ye baara dɔw kɛ fura minnu tun ka gɛlɛn kosɛbɛ bana in furakɛli la notamment i n'a fɔ fura dɔw bɛ yen u b'a fɔ ko érythropoïétine jɛmukan daminɛ la n tun y'a f'i ye k'a fɔ rein bɛ jeli dilan donc rein bɛ jeli dilan produit dɔ de bɛ yen rein b'o de produit pour que ka se moelle osseuse ma pour que ka jeli ka production multiplier donc o fura in tubabuw y'o fana dilan en injection donc o fura in o sɔrɔli tun ka gɛlɛn parce que o flacon kelen tun bɛ taa fo 5000 la a tun tɛ AMO la mais tout récemment fura in donna AMO la
o kɛra lafiya da dɔ fana ye banabagatɔ minnu bɛ AMO la ma bon maintenant minnu tɛ AMO la comme rami fana bɛ nale ni rami nana peut-être fura ninnu bɛ se ka kɛ a sɔrɔli bɛ se ka nɔgɔya olu ma parce que jeliko dɛsɛ bɛ banabagatɔ ninnu caman fana dɛsɛ k'a to u tɛ se ka hali wuli u yɛrɛ ye u tɛ se ka tɔgɔma ça u bɛ réduit en termes d'activité bon ni furaw fana minnu bɛ k'u la n'olu nɔgɔyara k'olu sɔngɔw nɔgɔya donc a ka ca Ala fɛ mɔgɔ caman bɛ se ka furakɛ lafiya la donc ne bɛ se k'o welewelemada damadɔ de da an ka autorités ye. Awɔ. Donc kuma kuncɛ la fɛn wɛrɛ tɛ ka fara nin kan tuguni bilen. Bon kuma kuncɛ la n'i ko k'an ka kuma kuncɛ an bɛ se ka kuma kuncɛ ni mun ye o ye ka welewelemada de da citoyens ma i n'a fɔ mɔgɔ minnu ni tension b'u farikolo la mɔgɔ minnu ni diabète b'u la mɔgɔ minnu bɛ yalayala furaw san u yɛrɛ ma k'a ta ten bon mɔgɔ minnu tɛ ji jɛlen fana min i n'a fɔ ji minnu bɛ bouteille kɔnɔ mɔgɔw kan k'olu de san k'olu min donc welewelemada yɔrɔ dɔ bɛ se ka kɛ yɔrɔ dɔ fana ye ni État sera ka hali ji ninnu subventionner pour que adamaden maliyɛn bɛɛ ka min i n'a fɔ eau minérale ni fɛnw na o fana bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka kɛnɛya améliorer rɛnko sira fɛ donc n'a bɔr'o la an bɛ welewelemada da peut-être minnu bɛ farafinfuraw fana bɔ n m'a fɔ ko farafinfura man ɲi peut-être minnu b'olu bɔ u k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ fura ninnu bɛ se ka améliorer en collaboration avec la pharmacopée pour que fura ninnu n'u taara a kana kɛ kɔlɔlɔ ye parce que an bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ yan i b'a sɔrɔ olu ka bana in sababu ye farafinfura ye bon o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko farafinfura fana man ɲi totalement mais n'a bɛ di mɔgɔw ma a ka di ni hakili ye a ka di ni jateminɛw ye pour que a kana kɛ kɔlɔlɔ fana ye adamadenw ma donc o welewelemada damadɔ de bɛ se ka fɔ ka jɛmukan kuncɛ. Ok docteur i yɛrɛ ni ci. N b'a ni ce. I ka temps ko la. An lamɛnbagaw ni laseli de tun b'an bolo ka lase aw ma an b'a fɔ aw k'an bɛn don wɛrɛ ni Ala ka jɛ ye.